Amalima kene meja kan maga bela jeli aw ni nyantuma biye mercredi ka foli lase aw ma femi mekalo kletan ani sabaye ame foli lase aw bela jeli ma an dusukun kun tɔɔrɔlen don mais an b'a di ala ma ka sababu kɛ an denmuso ala ye ale miniji dɔgɔya maa caman ye duwawu kɛ an bɛ foli lase aw ma an kanubaga bɛɛ lajɛlen o dusukun tɔɔrɔ tun bɛ an na o de y'a to an famana ka video kɛ an bɛ bɔ bi ka kuma Abuluɲa in ka kuma sen dɔ kan Abuluɲa in ko ko jadisiw olu ye maa min bila ka na bɔmu don Sajo ka so la ko halo si tɛ san 20 bɔ ko jadisiw bɛ k'o fɔ wa k'u ye Sajo ka so ta satellite kan ko o sɔrɔla cogo di Abuluɲa in an bɛ e yɛrɛ ɲininka kɛ e yɛrɛ ni jadisiw cɛ bɛ cogo di e bɛ k'o kunnafoniyaw sɔrɔ cogo di o satellite image e kumana mais e tun kan k'o image fana yira anw na hali n'o fana kɛla o tɛ koba ye bi bilen diɲɛ yɛlɛmabolo caman in na Abuluɲa in n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna i kan ka sabali nkalontigɛ ma ka da buna hadamadenw la ka hadamadenw mankutu tiɲɛ e kan ka sabali o ma ka sababu kɛ e ka nkalon caman le jɔla e yɛrɛ la mais komi hɔrɔn t'i ye i ti maloya ni nkalontigɛ ye aw cɛ fila ne b'i wele bila Asim ma wallahi n'aw ma ninnu bɔ a ka communication na ni malidenw sera ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a ye togolakaden yɔrɔ o yɔrɔ ka daji to a kun na sani ninnu kana fara aw kan k'u bɛ aw dɛmɛ malidenw tun bɛ don da kelen de la bɔ da kelen hali n'a y'a sɔrɔla fanga tun man di dɔw ye mais u nana fara aw kan aw ka fanga yɛrɛ lajɛ bi lagosili min b'a kan Abuluɲa in bɔra k'a fɔ a ka kumasen kɔnɔna la sisan ko maa minnu n tɛ miiri hakilina t'u la fo ka jadisi yɔrɔ ko k'olu ye attaque kɛ ka maa min fa ko mais ko miirina jugu talen bɛ ka nkalon tigɛ k'a da dɔw la jɔn de bɛ k'o kɛ i kan bɛ fanga tigilamɔgɔw de ma ou bien i kan bɛ jɔnw de ma hali n'i y'i tɛgɛ fila fa sanu la i tɛ sɔn k'a fɔ i kan bɛ politique mɔgɔw ma donc ni an ye a faamuya a fagabaga dɔnna mais fanga tigilamɔgɔw bɛ ka nkalon tigɛ k'a da mɔgɔw de la k'u minɛ a yɛrɛ tilala k'u dɛmɛ o communication la ka aw ye nkalon tigɛ o la k'a da ko Mariku ye ni jadisiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn na ko ka Sajo ka yɔrɔ ci aw ye nkalon tigɛ k'a da Mutanga la ko o ni jadisiw bɛ ka Mutanga ka yɔrɔ ci e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan k'a fagabaga dɔnna ko mais k'u bɛ nkalon tigɛ k'a da mɔgɔ wɛrɛw de la ko mais k'e tɛ jigi maa wɛrɛ k'e bɛ jigi fanga la o tuma e b'i yɛrɛ contredire i ka kuma kɔnɔna de la wa fanga mɔgɔw de bɛ ka mɔgɔw minɛ ko sikana mɔgɔw a ma fɔ k'u y'a kɛ dɛ mais aw de y'a confirmer k'a fɔ k'olu y'a kɛ aw y'a confirmer ko Mutanga ninnu de kɛla sababu ye ka Sajo faga e ni Bubu Mabel aw y'a confirmer ko Mariku ni jadisiw de kɛla sababu ye ka Sajo ka yɔrɔ ci aw y'o confirmer mais jamana sariya so ye communiqué kɛ ko maa minnu sen bɛ a complice la ko u bɛna olu nɔ enquête kɛ ka se k'olu nɔ minɛ mais aw y'a confirmer parce que aw protéger don sariya de fɛ jamana in kɔnɔna la Abuluɲa an bɛ kuma e fɛ i ye min fɔ i bɛ k'o baara kɛ parce que i y'a fɔ de ko i bɛna maa o maa kɛla sababu ye ka transition la nati k'i bɛ sababu ye k'a bɛɛ ni transition kɔ don ɲɔgɔn ma que ça soit maa o maa ye vidéoman ye o maa o maa ye transition dɛmɛbagaw ye k'i b'a bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma i y'i ka baara kɛ parce que e yɛrɛ kelen tun bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ dafiri i ka vidéo bɛ yen i ka émission vidéo bɛ yen ko nin barika t'i la Ala m'o barika d'i ma ka se k'a dafiri i nana fara ninnu fana kan parce que u ka yeta ma bon
i nana fara o kan sisan u bolo k'i bɛ k'u dɛmɛ ka masɔrɔ i bɛ k'u dili tigɛ aw ni ne an ka jɛ an ka Abdul Ɲangi minnu sɔrɔ k'u ka nin kuma jɛnsɛn u taara ko Modibo Konɛ u taara o fana kuma fɔ ko hali Sadio ko o kun t'a ka so yɛrɛ ko réunion kɛyɔrɔ dɔ mankan de wulila ko mugu cira ɲɔgɔn na terrorisiw yɛrɛ bi ka kuma image satellite ka Sadio ka so image ni fɛn bɔ u y'o image satellite bɔ min satellite se bɛ jamana jumɛn ye mɔgɔ min donna mobili in kɔnɔ mobili min nana ɲɛsin Sadio ka so ma mɔgɔ min donna kɔnɔ ka n'a pɛrɛn terrorisiw yɛrɛ bi k'o tigi tɔgɔ fɔ ko hali a tɛ san 20 bɔ u y'o de ni sacrifier ka nin kɛ o bɛɛ la e bɛ bisigi jugu la ka da mɔgɔ wɛrɛ kan ko saya sababu y'o tigi de ni miiri banna hadamadenw na dɔ wɛrɛ tɛ Abdul Ɲangi ka nin kumakan in kɔfɛ Abdul Ɲangi ka ni lagosili in fɛ ka ɲɛsin jamana maa minnu bɛ ka fanga min bɛ ka mɔgɔw minɛ bi donc est-ce que a b'a kun bɔ bilen maaw kun ka minɛ Sadio ka fagaliko la déjà a fagabagaw dɔnna Abdul Ɲangi yɛrɛ fɛ ne m'a fɔ n ko Abdul Ɲangi ni Jarisu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fana wa mais n'an bɛ taa a misi ninnu labanko bɛ juguya Mali kɔnɔ dɛ Abdul Ɲangi ninnu f'an k'an sigi an ka ninnu laban lajɛ an balimaw Bumabel yɛrɛ ye den min ye ni Ala sɔnna ma n ka vidéo wɛrɛ la n bɛna Bumabel di aw ma Bumabel yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔla cogo min na ani Bumabel yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ maa min na ani Bumabel yɛrɛ mɔgɔ min ye ne bɛna bɛɛ di aw ma aw bɛna faamuya o la i ti jigin Bumabel la tuguni mais n'a kumana an b'a mɔgɔw bɔ fili la parce que a bɛ ka mɔgɔw don fili la mais i ti jigin a la quoi parce que mɔgɔ fasugu min de b'o dɔn nka Abdul Ɲangi e kan ka sabali Mutaga minɛna e yɛrɛ ko ko fagabagaw dɔnna Jarisu ye fagali kɛ mais Mutaga minɛna e kun kan ka fɔ ko ka Mutaga bila parce que a fagabaga dɔnna wa ŋunuŋunukan min bɛ ka bɔ réseau sanfɛ fana ko Mutaga tɛ balo la Ala k'an kisi Mutaga bɛ balo la o ye ka maaw ja wuli Mutaga bɛ balo la Ala ta kɔfɛ tɔɔrɔ foyi tɛ Mutaga la mais Abdul Ɲangi ɲɔgɔn kalaban ci fila wololen tɛ Mali kɔnɔ an balimaw a bɛ tiɲɛ ye mais o tiɲɛ n'a y'o fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka dɔw dɛmɛ mais a t'a fɔ diɲɛ na ni Abdul Ɲangi kelen e bɛ bɔ bi ko dɔngɔnɔ ko Abdul Ɲangi depuis Ala y'i da i bɛ ten de o mais a bɛ faamuya jamana in tɛ yan tiɲɛ bi na don o don Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ don o don wa aw bɛ tila k'aw yɛrɛ ɲini Mali kɔnɔ don o don Kamanagan aw b'a sɔrɔ wa Kamanagan min n'a bɛ k'a ta ka ɲɛsin mɔgɔw ka faamu ma aw bɛ ɲina o de kɔ k'aw yɛrɛ ɲini Mali in kɔnɔ wa Maliko tɔ bɛ kɛ aw kɔ aw b'a ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ kɛ kɔfɛ o ye aw kunnajali de ye quoi parce que aw tɛ se ka nkalon tigɛ k'a da mɔgɔw ka faamu la k'olu fɔ k'olu ye terrorisme ye da olu tɛ aw bolo foyi t'a bolo fo ka se k'a kɛ ka mɔgɔw mankutu tiɲɛ hasidiya sela dusukun na fo ka se nin bɛɛ ma ka malinfinw bɛɛ kɛ terrorisme ye aw dɔrɔn de ye maa ɲuman ye aw ni Asimi ka fanga dɛmɛbagaw ani aw dɔrɔn de ye maliyɛn ɲuman ye maliyɛn tɔ bɛɛ ye kolon ye jamana sela negere la juguya sela fo ka taa se nin bɛɛ ma maliyɛnw n'an ma sabali Wage bɔla yan ka taa Gawo Moti gouvernorat la k'a taara dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu fatula ma est-ce que ni ne tun ye nin ye dɛmɛ nin man ka minɛ yɛrɛ waati min bɛ wele bila aw ma a ye n'aw lakana aw tun kan ka t'u lakana o waati Wage mais maaw fatulen maa 50 ni kɔ fagalen aw ma intervention foyi kɛ e taa ni miliyɔn 20 balo tɔni 20 ɲɔ tɔni 20 ka taa n'o ye k'a bɛ t'o donni ma jɔn de b'a dun maaw salen kɔfɛ jɔn de b'a dun Ala k'a ɲɛ ka d'an ma
kene media kan maga bela jele ame boka fuka wali mando nen tu video kunguruni ka di abulu nyangi ma ayre ki daki miri abela min tega buna hadama do segere bi na kuntala ka ayre segere wati mi ate ga fanga indeme na tumi be na tibe ale burjal min ke ga fanga burja amo o tanu da ka ame yo mla ko bi parce que ale tugula fanga wati teme san flaka na ale fanga burja fanga me san woro do ale san nan ne ga fanga burja kene media kan maga alaka dama alaka nyega dama labango nyuma alako de ani silama de maliya de bela jelema